se kicho ha ne do dese no ne nadu ibesho ne kofe ko de be kuma ne yaya na de be kuma jane kai chogo de be kuma ali ne frali na de be kuma ne nana kuma sabi ne be ka pose ni ala sona sini ne be virie doni kono ni be nyaka kereye ka hala to sanfɛ duga tena bi mburute sebe munu yengo munu kangi puse iga avancer olu de be minimiser ibe ka fɔ ko munu yika jo kɛlɛw ye I kɔfɛ olu de be ti gate ni ye yɛlɛ na sɔrɔ ka monte dɔw fana kale kan kubi retarde sira ka jan dɔni kan be ka ale an be ɲɔgɔn sɔrɔ fo arrive inspiration min bena cogo di bo dɔn de ka to ka kiffe de munu te dɔn olu na ne dɔn bi olu na ne fɔ priorité ye nka family habibi love you baba I'm sorry papa my love c'est le RAP big up à tous les paramogo de tchekar munu ye titi kabri nga rapu fitini fopi abeka préféré ayafuye ko fana ye nonomi kabri ndengere ni ko kungolo fana be kanala kabri fitini wanana ne kofe ko de be kuma ne yaya na de be kuma jane ke chogo de be kuma ali ne frali na de be kuma ne nana kuma kuma bi nana kuma bi kuma bi jane nana kuma bi kuma bi jane nana kuma bi fika to ko mo kelen te se tien goro ami nyuala ibeta blami na kotiki setaka na konya kami tiga foro la fonye ibeti dogobi kanto kuka siansi o siansi kuka siansi o debela siansi ube kuka konu ke kabere pe o yere ma fe mi kanga kero aki sheti a ube kasafe mogo mudu kife olu bora un chomo yala o shezigile matagama Doni be ko atigi bagate me u yake ina vonete ni nete za montre que connaisseur te dugu tigi jole na kasi semfere bolo fara kacha sira juba be ka fere ka pose ka tache ka toste ku choquer te doper ka science nga science pour la science qui pose ka kiffer te fausser te rater maladie assez se connaisseur ka montre mon style est trop agolo on dirait zigo golo mon doigt ou est trop adéquat c'est qui a l'air la cana corbo entre nous y'a pas nyaga y'a fouille entre nous y'a pas nyaga y'a fouille ne kofe ko de be kuma ne yaya na de be kuma jane ke chogo de be kuma ali ne feli de be kuma ne nana kuma